بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب علىك دمبو نينمايالي أني علىك تماسين بو بنيالي وي على نسراني دوي علىك تماسين دونك لو يافاني شمنا وي علىك دمبو alaka yorobaw ani alaka mabaw bonyali hukumu konnala anga sufi tomi be jamana yin kono ni anyemoya taleno kadi anga sheikh bama no ya sheikh abubakar baba traore uye domba nyenamaya ubedelika sanwosa sheikhana ahmad tijani radiyallahu ta'ala anhu ko bangeli don nyenamaya ke o bara yin sikira senka karido novembre kalo klemu bara yin konnala muqaddam modibo traore ni alere sheikhu den ay walandata akumana nye Sheikh Tidiane ka nyenamaya kan ay kuma nafa manfo Sheikh Tidiane ka mawye min famu 1730 ko be wa abu mo tan ne refa o ya wolo fa Sidi Ahmad wa Sidi Ahmad ibn Sidi Muhammad no Sidi Muhammad de al mulaqab bi Abi Amru ne wa wole ko Abu Amru ibn al-Muqtar ne Muqtar de ibn Abdullah ibn Ahmad ne Ahmad de bon Muhammad o fay Muhammad bon Salim o fana fay Salim Muhammad fay Salim bon Abdi o fay Abdi ibn Salim ne Salim de no Ahmad o fay Ahmad al mulaqab bil Alawani wa wala ko Alawani ibn Ahmad no Ahmad de al Alawani Ahmad de bon Ali o fay Ali bon Abdullah Ali fay Abdullah bon Abbas o fay Abbas ibn Abdul Jabari no Abdul Jabari de bon Idrissa o fay Idrissa bon Idrissa o fana fay Idrissa bon Ishaqa o fay Ishaqa bon Zainal Abidina o fay Zainal Abidina bon Ahmad o fay Ahmad ibn Muhammad no Muhammad de al mulaqab bin nafs zakiya no wa ko nafs zakiya ibn Abdullah al-Kamil no Abdullah al-Kamil de ibn al-Hasan no al-Hasan de al-Musanna ibn al-Hasan sibdi no kiram model flani al-Hasan kiram model bon Ali ulufay Ali de flanu bora Ali de la bon Abi Talib Ali fay Abi Talib min sayyidatina Fatima az-Zahra al-Hasan bora amba Fatima az-Zahra de la Allah ta'ala jama radiyallahu anhu ala jama bintu sayyidil wujudi no ikra iradim soy wa qiblati shuhud shari'a nyashifa shari'a nyashala kram wa sayyidina Muhammad no ankuti Muhammad bon Abdullah wa fa Abdullah rasulullah sallallahu alaihi wasallam no alaka chiba kishi annema bama wa ummu chamante ni ra woluba aya for the first amna do about the fanfe abayan fa ambara for so de lamna do abayan fa na radiyallahu anha Allah ta'ala ka jabu azuratul masuwiya no ore kono kisa sanulama wa jawharatul maknun ani lulu dole o for the chamante ba sayyidatu Aisha no amba Aisha bintu sayyidil jalili no jalili demse abi Abdullah o fa Abdullah Sidi Muhammad Sanusi no Sidi Muhammad Sanusi Tijani de do wa Tijani yo Tijani re nisbatu ila qabilati ma'rufati o wollen do kabila do de togola bi biladi no uga duwe de togo ko Tijani yuqalu lahu ba fo uma tijanatu ko tijanatu mun yera togo ko tijanatu o de dara o torkan togo dara Tijani adela sina Tijani ay dude o shomtan benade wa hum aqwalu sayyidina Sheikh radiyallahu anhu shomtan yera benade tijanatu na fa malaw talaka jama غلبت عليهم نسبة إليهم شمتان مدام بيكتا أولدما صفات ذاته الكريم وكو شمتان يرم مكتوب بالباو وصورة شكله الفقمة وكو فرقل باتيكي تندو شمتان تيه فرقل باتيكي دي أنه رضي الله عنه الله تعالى كجامع كان أبيض اللون وكو فرقل جمانتيكي تندو فرقل تنجالندو مشربان بهمرة غاقجيا بليندو مكو جما دو غاجيا بليندو مو تديل القامة
ma hakɛma tun don ma hakɛma min tun don ma jan tɛ ma surun tɛ ma janko jugu tɛ wa ma surun ko jugu tɛ mi tana wele Shiba a si tun jɛlen don ni nɔrɔ ye zata sauti jahawari ma kanba tun don wa samtin bahiya shamten man kunnen tun don a ka kuma man jan wa kadira ala ma jɔyɔrɔ kɔrɔtalentigi tun don olu wil muntaki ma kan duman tun don a kan tun ka di ni a tun kumana dɔrɔn tun bɛ sɔn a ye fasihu lisan ma a nɛn tun sabatilen don kojugu za mahabbata wa azamatin ma ba tun don wa kari a tun bɛ maloya wa hayaye a tun bɛ samɛ maa min tun a tun bɛ maloya a tun bɛ samɛ wa jalalati ma jɔyɔrɔ kɔrɔtalentigi tun don wa sakaye wa funisire yɛrɛ fɛnɛ tun ye shamutani wa hafiza radiyallahu anhu alqur'ana ako shamutani ye kuranɛ durusi Allahu taala ka jɛn a ma ibzan jiddan durusi cɛɲina k'a durusi fo k'a cɛɲɛ a mɔna kunna k'a fɔ k'a bɛ bɔ a kunna abada wa umru sab'a sinina k'a si to san 7 la shamutani ye kuranɛ durusi k'a si to san 7 la bibi na an dumandenw don kalan na n'a si sera san 7 de ma shamutani tilala kalan na k'a si to san 7 de la summa ishtaghala bi talaqil ulum o kɔfɛ a yɛrɛ shugula ni dɔnni ɲinini fatara sufiha a ye ɲɛ sɔrɔ dɔnni na a ɲɛ sɔrɔ dɔnni suguya bɛɛ lajɛlen na wa darasan a bɛ mɔgɔw kalan wa afta a bɛ mɔgɔw la kunnafoniya fɛnɛ wa huwa sagiru sinni k'a sɔrɔ a bɛ denmisɛnniya kɔnɔna la wa kana radiyallahu anhu shamutani Allahu taala ka jɛn a ma min sikari k'a minɛ ka denmisɛnniya la shadidu tamasuki bi sunnatil mutahhara alakira Muhammad sallallahu alaihi wasallam o ka sunna tun ka gɛlɛ a bolo kosɛbɛ mutaadiban bi adabiya ma ladawulen tun ye shamutani shadidul hayayi a tun bɛ maloya kosɛbɛ ghayra nazir illa ma itadatuhu nasu maaw delilen don fɛn min na shamutani tun ma deli o la min irtika sirukasi no k'a minɛ jogo cɛjugu la jogo cɛjugu ni adamadenw delilen don o la shamutani yɛrɛ tun ma deli o la wa kana radiyallahu anhu Allahu taala ka jɛn shamutani ma darisan lil ulumi kulliha a ye mɔgɔw kalan dɔnni sugu bɛɛ lajɛlen na i mana dɔnni o dɔnni i mana n'a ye shamutani b'i kalan a la iza su'ila an shay'in n'i y'a ɲininka fɛn o fɛn na i tun mana shamutani ɲininka ɲininkali o ɲininkali b'i ja o kɛ shamutani na ajaba anhu bi gayatil bayan shamutani b'i jaabi fo k'i wasa ka annama yanzuru fil lawhi amamahu i n'a fɔ walan de b'a bolo k'i jaabi ka sɔrɔ a bɛ ka fɔ a kun fɛ wa tuwuffiya abuhu wa ummuhu shamutani fa ani a ba olu fatura fi yawmi wahid don kelen o fila bɛ fatura don kelen bitɔ o ni bana juguba dɔ ye bana jugu dɔ de nana o ma ni o fila bɛ fatura o don kelen na sanata alfi wa mi'ati wa sitta wa sitina a kɛra hijira san 1000 ni san 100 ni san 60 ni san 6 a bɛnna o de ma kira ka hijira san 1000 ani san 100 ani san 100 ani san 66 a bɛnna o de ma rahimahumullahu Allahu taala ka hinɛ u fila la rahmatan wasi'a hinɛ fɛrɛlen na waskanahum alal janani a ko ala k'u don aljina kɔrɔtalen kɔnɔ yara bi shamutani fa ani a ba ala k'o kan yɛrɛ o don aljina kɔrɔtalenw na maa caman tun bɛ kɛnɛ in kan karamɔgɔw la kalandenw na ani Sheikh Tijani kanubagaw la baara in kuncɛlen Khalifa Abubakar Kamara ni ale ye Sheikh Khalifa sigilen Kuluba a ye ɲɛfɔli k'an ye mun de ye u bila ka nin baara in sigi sen kan yala wasa sɔrɔla a la wa alhamdulillahi rabbil alamin ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim wassalatu wassalam ala al-muallim al-awwal sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim taslim rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halul 'uqda min lisani yafqahu qawli amma ba'd salamu alaykum ambi aw fo ni islamata foli tanyin len ko fe ala fe ka bo shaytan toroma anan sinsilen ko ni setigi ala togoy ani an sollen ko ala kira Muhammad kan sallallahu alaihi wasallam ami ala tano ka ala barkada ami kene min kan bi ambi kalabankoro Sheikh Sufi Abubakar Baba Traoré o ka zawiya la sababu mi an sigi nin kene kan o de an ka Shekuba ni o ye Torikatu Tijaniya a fondateur n'a bɛ f'o ma ko Sheikh Ahmad Tijani o ka mawludu ni o y'o ka bangeni an bɛ o kɛnɛ de kan
Sheikh Sufi Baba a y'a kanu san o san ka silamɛw wele ka fara ɲɔgɔn kan. Tɔrika min ni o tijaniya ye, mɔgɔ min nana ni a ye, a dira mɔgɔ min ma n'o Sheikh Ahmad Tijani ka se ka a yɛrɛ ka bangeni ka se k'o dɔn. Ani Sheikh Ahmad Tijani yɛrɛ mɔgɔ jumɛn, a nana cogo di, a bɔra jɔn na, tɔrika min n'o tijaniya ye, jɔn y'a d'a ma, mun de bɛ a kɔnɔna na, c'est-à-dire mun bɛ tɔrika kɔnɔna na, wurudili yɛrɛ mun ye. Donc nin baara ninnu bɛ se ka dɔn cogo min na, Sheikh y'a kanu ka silamɛw wele ka fara ɲɔgɔn kan, parce que baara o baara n'i b'a kɛ f'i k'a dɔn. N'i y'a dɔn i b'a nafa sɔrɔ, mais n'i t'a dɔn i tɛ nafa sɔrɔ a la. Hali Ala yɛrɛ, yanni Ala ka bato, Ala ko a ye n dɔn fɔlɔ, irifuni qabla an ta'buduni, a ye ni Ala dɔn sɔnni a ka n bato. Fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni, n'a ma ne Ala dɔn a b'i bato cogo di? Donc tɔrika wurudili yanni k'a kɛ f'i k'a dɔn fɔlɔ, parce que o problème de bɛ an da la. Maa caman min wurudili kɛ, wurudili yɛrɛ ye mun ye, a nana cogo di, walima a kɛra cogo di, an t'a bɔrɔ dɔn. Donc nin kɛnɛ ninnu kan Sheikh y'a kanu, o kuma karamɔgɔw kana ka kuma wurudili kan, ka Sheikh Ahmad Tijani yɛrɛ fɔ mɔgɔw ye, o kuma silamɛw bɛ se ka jɛ cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma, silamɛ diinɛ min ni an b'a kan a bɛ se ka fanga sɔrɔ cogo min na. An ye jama wele, jama bɔra, bamananw ko ten, n'i ye jama wele n'i ma d'u ma i b'a f'u ye. Donc hali ni fɛn t'an bolo ka di jama ma, an bɛ min fɔ, walima fɛn min b'an bolo ka d'u ma n'o ka bon, o de ye Ala a n'a ka kira. Ala a n'a ka kira, o de bɛ an bolo ka di jama ma. O kɔrɔ ye di, ni maa min ye Ala d'i ma, a ye fɛn bɛɛ d'i ma. Ni maa min ye Ala kira d'i ma, a ye fɛn bɛɛ d'i ma. Tari m'a faamu. Donc kɛnɛ in an mago bɛ mun de la, o de ye silamɛw bɛ se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. I n'a fɔ o kun ye Ala kira ka ɲini fɛn cogo min. O kuma Sufi Baba mago bɛ mun na, Mali kɔnɔ yan, Mali kɔ kan, silamɛw an ka bɛn, an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya karamɔgɔw ka don da kelen fɛ, u ka bɔ da kelen fɛ. Problème min bɛ Mali kɔnɔ bi o de don. Ne ko n bɛ Ala fɛ, e k'i b'a fɛ, ni ne ni e ma bɛn, dɔ ta ye nkalon ye. A bɛ faamu, dɔ ta ye nkalon ye. O kuma tɔrika min ni an b'o la n'o tijaniya ye, ani sufiya ni mɔgɔ bɛ la paix la dans le monde entier, a tɛ se ka taa abada ni sufiya tɛ. Sufiya bɛ dusukun de la, a ka kɛ farikolo la, a ka kɛ dusukun ye, mais n'an mɔgɔ bɛ la paix la, a basigi la, o kuma n'an taara sufiya sira fɛ jamana bɛ basigi. O kuma an bɛ waati min na bi, an bɛ dugawu kɛ jamana ye. Nin kɛnɛ ninnu ka jamana mɔgɔ bɛ dugawu la, sabu Alajɔnw ka kɛnɛ, Alajɔn cɛ fila tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ si kan k'a b'a fɔ Ala ye ko Ala bɛ ban. O kuma Alajɔn caman de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kan. O kuma olu bɛ jɛ ka min fɔ, Ala bɛ sɔn a ma. O kuma jamana yɛrɛ, Ala kira o de fɔ hubul watani minal iman. Jamana kanu, faso kanu, o ye limana dɔ de ye. O kuma an bɛ fɛn fɛn bila ɲɛfɛ, an ka jamana ko bila ɲɛfɛ, an k'a yira Ala la. Kuma an bɛ dugawu kɛ, ballon min bɛ an ka jamana kɔnɔ, yarabi Ala ma wulila. Yarabi bɛnbaliya min jamana kɔnɔ, Ala ma wulila. Jamana Ala ma bɛn sabatira, Ala ma keleya sabati. Hami min bɛ jamana in na, yarabi Ala ka hami nɔgɔya. Ɲin sago, jugu sago, jamana hami, Ala ka an yɛrɛ sago di an ma. K'a ɲini Ala fɛ jamana marabaw, Ala k'u tilen, Ala ka jamanadenw hinɛ don o la. Jamana dɔnnibaw, Ala k'u tilen, k'u siran Ala ɲɛ, ni ka kunfɛnw hinɛ don na. Sabu ni kunfɛn hinɛ donna dɔnnibaa la, a bɛ Ala yira a la. A bɛ faamu. O kuma an bɛ dugawu kɛ, yarabi Ala kira ye jamakulu fila min fɔ, ko n'olu ɲɛna diɲɛ bɛ ɲɛ, n'u tiɲɛna diɲɛ bɛ tiɲɛ, o de ye dɔnnibaa ani masakɛw. O kuma an b'a ɲini Ala fɛ, Mali dɔnnibaa Ala k'u ɲɛ, Ala k'u siran Ala ɲɛ, Mali masakɛw Ala k'u tilen, Ala ka jamanadenw hinɛ don o la, jamana Ala k'a barika, Ala k'an yɛrɛ hami nɔgɔya, Ala k'an mago dilan, Ala k'an bolo silamɛya kan, Ala k'an fɔto limana kan. Telesiri fila an bɛ dugawu kɛ aw ye, k'a ɲini Ala fɛ, yarabi teleso in Ala k'a jidi, Ala ka barika don a ka baara la, silamɛya dɛmɛ nin Ala bɛ Ala ka sabati, Ala ka an n'aw dɛmɛ, Ala ka sijan di an ma, Ala k'an mago dilan, Ala k'an yɛrɛ laban ɲɛ. Bi hurmati la ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wassalam. An tun min sɔrɔ k'a lase aw ma an ka sufiw ka kɛnɛ kan Sheikh Tijani ka mawludu hukumu kɔnɔna la, o de tun ye nin. An bɛ Alahu taala deli Ala ka an bɛɛ lajɛlen nafa ni Sheikhana Sheikh Ahmad Tijani bonya ni a barika ye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sanu ni wariye donga
biko angata